Ambalma Sheriff la télé flobo Mali kona ani Mali koka ame walenyuma don foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ ka bisimila ka jabaran so mandi kɔrɔ Sheriff la TV ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛlen ye min bɛ tali kɛ furancɛro fanga wasabulon CNT ma ɲɛma la ni o ye général de corps d'armée honorable Maliki Diaw ye ale ye maa ba fila bisimila ka bɛn kunu alamisa ma mars kalo tile 5 san 2026 Bamako lajɛkɛ soba CCB ale kɔnɔna na a ma fɔlɔ o bɛ tali kɛ CIPUMOA ale ma ɲɛma la ni o ye honorable Kulubali Fonona Sheikh Hamed ye a ma filana o bɛ tali kɛ Mali ministre la min ka baaraw bɛnnen do yɛlɛma doni ma jamana fanga bondaw la ni o ye refondation ye o ministre kura ni o ye Yaya Gologo ye Sheriff la jabaran so tɔgɔ la baaraw seriyara Amadou Kamara n'a ka jatala num ko ne fɛ u y'an sama munnu n'an ka jɛ ko seriya Conseil national de transition CNT ma ɲɛma général de corps d'armée Maliki Diaw ka bɛn'a ka baaraw bolo datugu ye a ye maa ba fila bisimila o maa fɔlɔ o tun ye honorable Kulibali Folona Sheikh Ahmed ye n'ale ye commission UMA maa ɲɛma ye a tun nalen bɛ dantigɛli kɛ u ka sigi min bɛna kɛ Bamako ka na ɲɛfɔli kɛ CNT maa ɲɛma ye ka sɔrɔ ka wele bila ma a ka se ka ye u ka sigi nata in kɛnɛ kan. Bɛ a sisan Bamako an nana CNT a président fo parce que UMOA ya parlement bɛ Bamako an nana an ya réunion fɔlɔ année 2026 réunion fɔlɔ an nana o la Bamako anu le CIPUMOA ya bureau ye donc an nana kana an cɛtigicɛ fo min ye président du CNT du Mali donc an bɔla o foli la an ka fɔ a ɲɛna ko UMOA ya commission ya président bɛna na Jumanlo Bamako kana kuma baara min kɛla UMOA kɔnɔ san fɔlɔ nin na 2025 an bɛna o kuma an bɛna o dossier ninnu analyser k'a filɛ baara min kɛla baara ɲuman min kɛla baara min tola ka kɛ UMOA kɔnɔ an bɛna o baara kɛ ya Bamako donc an profitera occasion la ka président du CNT invité a ye na an kɔrɔ Jumanlo an bɛ se ka président de la commission bɛɛ juma min na donc an ka foliba kɛ président du CNT. Maa ba filanan min bisimilara CNT maa ɲɛma fɛ o ye Dr Yaya Gologo ye n'ale ye ministre kura ye min sigilen bɛ Malikurako ko jalatigɛli ma n'an b'a wele ko ministre de refondation de l'État chargé des relations avec les institutions. Lada don yani a ka baaraw daminɛ a bɛ wuli ka se Mali fanga bonda bɛɛ lajɛlen ma ka se k'u kuma ɲɔgɔnya ni ka sɔrɔ k'i bolo don a ka baaraw la. Bi nali CNT la dɔwɛrɛ tɛ komi an bɔra ka nommé ka kɛ ministre donc jamana kuntigi ye danaya mun d'an kan o la k'an ka kɛ ministre ye mun bɛ institution cɛ ɲɛ donc institution ne bɛ to k'a fɔ n ko fanga senw de don fanga sen minnu kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a fanga sen kelen a bɛɛ bɛ a ka fanga sɔrɔ an ka constitution kɔnɔ n'o ye an ka sariya gafebaw ye constitution kɔnɔ mais o t'a bali k'a fɔ n'an farala ɲɔgɔn kan n'an tora ka kuma ɲɔgɔn fɛ baara bɛ ɲɛ an bɛɛ bolo o ka fisa a kelen-kelenna bɛɛ k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ i dan ma o la an ka laɲini ye mun ye jamanadenw ka laɲini ye mun ye n'o ye ka Mali kura sinsin ne yɛrɛ ka cakɛda o tɔgɔ ye Mali kura ministre so Mali kura ministre so o tɛ se ka kɛ ni n'o fanga jɔberew n'olu ma fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de hokumu kɔnɔna la n nana président fɛ conseil national de transition président an ye kuma caman fɔ a ye n bilasira ni hakilina ɲuman caman ye mun bɛ se ka an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan institution bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka refondation Malikurako min bɛ sen na an ka se ka a timɛ ka se ka sira ɲɛnama sɔrɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni maa ba fila in ninnu o ni CNT maa ɲɛma ka dantigɛliw kɔfɛ u bɔra k'u ka nisɔndiyaw yira ka tila ka foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin CNT jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya a maa ɲɛma ka sanga ni u ka cɛsiriw n'u ka wulikajɔ ye min bɛɛ lajɛlen bi don Mali jamana a ka ɲɛta o n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o sabatili hukumu kɔnɔ baara ninnu sɛbɛkɔrɔ jidira ka bɛn ni laɲiniw sabatili ye.
kunnafoni na sira wɛrɛw fɛ an bɛ bangoni jangnɛ bugu la ka sanga ni Imam Asani ale ka bangeni sankunbɛn ɲaɲalu ye ni o ye an kuntigi Muhamad kisi nɛma b'a ye ale mɔdenkɛ sanuma ye an ba Madame Haidara tanti Alima Dagamaisa ale ye alikuranɛ sanuma kalanba o ɲɛnɛmaya ka bɛn ni kunu alamisa ye mars kalo tile 5 san 2026 Sherifla misiri o kɔnɔna na bangoni jangnɛ bugu la ka ladɔniya k'a fɔ ko kɛnɛ a tun siriyalen don Ansar tɔnden ani kanubaga caman fɛ Sherifla Jabaramuso tɔgɔya la Samayira Sanogo ka fara Ibrahim Kulubali Baba Keita Abdoulaye Sogodogo olu kun y'an ka cidenw ye nka kumakanw mi lasaw ma kafinɛ bacili fɛ ina fɔ komi santɔw alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Asid Sherif Usman Madani Haidara ka misiri mosquée chérifienne bangoni janginɛbugu kɔnɔna minɛna k'a fa silamɛw latɛn a bɛ ni alamusa marisi kalo tile 5 ye u nakun ye kana fara shirifuw kan ka Imam Asan ka bangeli sankunbɛn ɲaɲali kɛ an kuntigi Muhamad kisi ni nɛma b'a ye ale mɔdenkɛ sanuma Imam Asan ka bangeli sankunbɛn a nisɔndiya kɛra ka dali masa koɲuman dɔn ka sanga ni alikuranɛ sanuman kalan bolodali ye min labɛn bi kɛ san o san an ba sanuman fɛ Madame Haidara tanti Alimatu Dagamaisa alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Asid Sherif Usman Madani Haidara ka sotigi muso an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka sɔli a ka kira kan Muhamad sallallahu alaihi wasallam an bɛ baara minnu kan kun wɛrɛ t'a la Allah subhanahu wa ta'ala ye an bila min na sabu Ala ko masara foyi ɲini aw fɛ Muhamadu masara ɲini aw fɛ a ka kiraya la fo a ka Muhamadu somɔgɔw kanu o min fɔra an bɛ o sira de kan a sababu ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya ka Ala kira somɔgɔw dɔn k'u valeur dɔn karamɔgɔ n'a ka denbaya de y'an bila o sira kan o la an bɛ fɔlɔ ka karamɔgɔ yɛrɛ n'a ka denbaya fo an bɛ min ka kɛnɛ kan bi n'o ye hasaniya ye Imamul Hasan mɔgɔ min jɔlen don n'o ye o ye an ba ye tanti Halima Dagamaisa an ba naani bɛɛ o bɛ ye alakira somɔgɔw k'u ka anniversaire ta ka jɔ n'a ye n'an bɛ min ka kɛnɛ ka don min an b'o ka kuma de fɔ o tuma an b'an baw ninnu bɛɛ fo ka karamɔgɔ ka denbaya fo o ye alakira somɔgɔw kanu yira an na alakira somɔgɔw n'i y'u kanu i ye alakira kanu n'i kɛra o fɛ i kɛra kɛrɛfɛ ni mɔgɔ min kɛra kɛrɛfɛ Ala bɛ k'i fɛ sabu Ala yɛrɛ ko in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni n'a bɛ ni Ala ka kanu de ɲini n'aw ka seli n'aw ka sun ye a ye tugu Muhamadu la n'aw tugura Muhamadu la ka kɛ Muhamadu fɛ ni Ala yɛrɛ bɛ k'aw fɛ n bɛ yafa aw ma alikuranɛ sanuman kalan min bolodalen filɛ nin ye sunna gɛlɛn ye alisilamɛya diinɛ kɔnɔ min laɲininen don jɔnɲumanw kan o de siratigɛ kan silamɛw bɔra fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka na u sen don ni sigi barikama in na min kɛrɛnkɛrɛnna Imam Asan tɔgɔ la an kuntigi Muhamad kisi ni nɛma b'a ye ale mɔdenkɛ sanuma nabagaw ka fɔ la a yirala k'a fɔ danfara caman bɛ ɲinan sigi togoya ani sankɔrɔlenw cɛ ka da shirifu yɛrɛ ka layidu dafa kan sigi in labɛnna ka dɔ fara yanga kan a kɛra wasaba ye ani Hasan min ka kɛnɛ kan Imamul Hasan an b'a dɔn alakira mɔden don an b'a dɔn a ka ko kun ka bɔ kira bolo kosɛbɛ kira y'o fila yira a ko Ala ne bɛ nin mɔgɔ fila fɛ wa n bɛ Ala yɛrɛ deli ka k'u fɛ wa Ala kɛ mɔgɔ fɛ ni mɔgɔ min kɛra ninnu fɛ o tuma o b'a yira an na alakira mɔdenw ninnu ka ko kun ka b'u bolo donc ni mɔgɔ min kɛra ninnu fɛ Ala kira bɛ k'i fɛ Ala bɛ k'i fɛ o de kama an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya u y'a ye ni bɛ juru minɛ yɔrɔ ɲini ka sira ɲini sira min b'i se Ala ma o ye ninnu kanuni ye o tuma an baw ninnu bɛ musaka ba de bɔ nin na k'a daminɛ ka b'a kalo mana jɔ fo ka taa se a don ma u b'u jɔ n'a ko bɛɛ ye ka musakaw bɔ ka Ala kira somɔgɔw kanu yira k'u ka bonya yira u bɛ nin bɛɛ kɛ dayɔrɔ ɲini de kama an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'an n'u dɛmɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ barikama sigili jango Muhamadu Mustafa n'a ka denbaya bonya n'u kanu jirali kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni nin ye Imam Hasan ka bangeli sankunbɛ ye a dabɔkun de ye alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka denbaya bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ba sanuma Madame Haidara tanti Alimatu Dagamaisa k'a ka sotigi kɛ ka miiriyaw a n'a ka kunkilennaw tugu ɲɔgɔnya kira n'a bɔnnaw kanu jirali la diɲɛma la maa minnu kun bɛ kɛnɛ kan o caman y'o sɛbɛntiya damakasikan in kuranɛ de bɛ kalan mais wula in na an fani an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a ye min kɛrɛnkɛrɛn k'a di an ma o ye kuranɛ yɛrɛ dusukun de ye n'o ye suratu Yasin an y'o de ba caman kalan sisan
ka sɔrɔ ka kirama sɔli tugu o la sisan n'o ye dalailul khairati ye. Bon alhamdulillahi rabbil alamin, fɛn min ye kirako kɔni ala yɛrɛ sen bɛ o la, siga foyi t'a la, ɲɛta bɛ ka sɔrɔ a la sanga ni waati bɛɛ. Kuma o kuma ni nana yan a bɛ k'i ɲɛna ko a tɔgɔ bɛ di diɲɛ bɛɛ de bɛ yan nin baara in kama, parce que alakira ko don, alakira somɔgɔ ko don, surtout an yɛrɛ bɛ cɛ sanuma min ka kɛnɛ kan n'o ye imamu Hasan bin Ali alayhi salam, an bɛ o min ka kɛnɛ kan, ɲɛta bɛ ka sɔrɔ, wasa bɛ ka sɔrɔ, sabu sirifukɛ dusu ka ɲi, a dusu jɛlen don ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma. Oui, pisamandiya caman bɛ sɔrɔ baara in na. I yɛrɛ ye min fɔ a bɛnna sunkalo ma, et puis imamu Hasan bangena o sunkalo tile 15 de kɔnɔ, an filɛ tile 16nan na bi iznillah. An ba n'o ye tanti Halima Dagamayisa ye, wula in na ale fana labɛnnen don inshallah ka silamɛ bɛɛ suntigɛ. Bon, nafa caman b'a la. Alkuranɛ sanuman kalan kɛnɛ senfɛ bonya segina bonyatigi ma alsilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyd Sherif Usman Madani Haidara ani an ba naani bɛɛ lajɛlen ma u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la, timinandiya ni farifoni kira n'a ka denbaya bonya an'u kanu jirali la. Silamɛya tariku kɔnɔ kira n'a ka denbaya tɔgɔla don a si ma tɛmɛ ten ko Zamzamiyu n'a ka denbaya ma kɛnɛ dɔ sigi k'o kɛ taasibila ye ani jɔn ɲumanw suli ka kɛ kira n'a somɔgɔw tugu ɲɔgɔnyali kan. Dali masa ko ɲuman dɔ kɛnɛ in kan alkuranɛ sanuman kalanna siɲɛ caman ka tugu ɲɔgɔn na ka dalail kairatu tani ka segin ani damakasili suguya camanw kira kan sɔliw Imam Hasan hɔrɔma kama. Hali bi an bɛ to Imam Hasan ka anniversaire kɛnɛw kan, jamajɛ suntigɛ b'a labɛnna Sherifula denbaya la Bangoni Janginɛbugu la ka bɛn ni kunu alamisa ye mars kalo tile 5 san 2026. Ni hakilina ɲuman bɔra an ba de la ni o ye alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ furumuso ɲuman ye Madame Haidara tanti Halima Dagamayisa. A bɛ don kadara min kɔnɔ o de ye Imam Hasan kira mɔden sanuma ale ka bangeni sankunbɛn ɲɛɲɛliw ye ni o ye anniversaire ye. Suntigɛba in labɛnna nisɔndiya ani munyamunya caman kɔnɔna la. Sherifula jabaramuso tɔgɔ la. Hali bi an ka ciden minnu tun bɛ Samayɛra Sanogo, Ibrahim Kulubali, Baba Keyita, Abdoulaye Sogoro ka sɔrɔ london ka kumakanw bɛ lase hali bi kafinɛ bacili fɛ. Ni jama dalajɛ in hinɛ ɲɔgɔn na, silamɛya badenya ni kelenɲɔgɔnya ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka bolo don suman kelenw na n'a bɛ fɛn ko fɔ a b'o fusamanciya fɔ. Jamajɛ suntigɛ in a labɛnna an ba sanuman fɛ Madame Haidara tanti Halimatu Dagamayisa. Alsilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyd Sherif Usman Madani Haidara ka sotigi muso don. San o san a bɛ jama dalajɛ Sherifula denbaya kɔnɔ ka silamɛw suntigɛ ka jɛ ka ɲagari ka nisɔndiya ɲɔgɔn fɛ ko Imam Hasan bangera. An ba ɲuman ka ni waleya ɲuman in Madame Haidara tanti Halima Dagamayisa a bɛ jate furula bato ye, barisa a ye ni misali ɲuman ta a ka sotigikɛ la. Alsilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyd Sherif Usman Madani Haidara min n'a ye kira n'a somɔgɔw bonya n'u kanu jira diɲɛma la, n'a ka denbaya tugura a kɔ k'a dɛmɛ o sira kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Imam Hasan n'ale ka kɛnɛ talen don an ba ɲuman fɛ Madame Haidara tanti Halima Dagamayisa. Nin don sanuma in mana se a bɛ wele bila silamɛw ma k'u suntigɛ ka hinɛ fantanw na ni suman kɛrɛnkɛrɛnnenw ye dali masa tɛ u garijɛgɛ don min na don bɛɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin, an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barikada, Ala min sɔnna ka bi don in fana yira an na tuguni Bankoni na ya an ka ɲɛmɔgɔ fɛ a Seyd Sherif Usman Madani Haidara n'o ye an ka sherifiba ye. O hukumu kɔnɔna la a ye fɛn belebele dɔ de yira n na, a mɔkɛ n'o ye Alhasan ye Ibn Ali, o fana bangera ka bɛn nin wagati dɔ de ma. A ka tila tuguni ka mɔgɔw wele a mɔkɛ ka bangeli wagati kɔnɔna la ka nin jamaba in wele misiri belebele a sanfɛla na dugumala k'a bɛɛ lajɛlen fa jama la, ka tila tuguni ka na olu ka suntigɛ labɛn ka bɛn o don fana ma. Nin ye koba ye, o ni sɔdiya de bɛ anw kan bi. Donc an ni sɔdiyalenba don, n'a bɛ fɛn yira a bɛ alakira kanu de yira sallallahu alayhi wa sallam, n'a bɛ fɛn yira a bɛ a mɔkɛ yɛrɛ kanu yira a la, n'a bɛ fɛn yira a bɛ silamɛw ka bɛn n'u ka kelenya a dusukun kɔnɔ, a y'o de yira an bɛɛ lajɛlen na. Donc ka an wele ka na an kana sunakariba kɛ, i yɛrɛ y'a sigilen ye jama cɛla, a ma ɲugu mɔgɔ si la, a ma dimi mɔgɔ si kɔrɔ, a bɛ tulonkɛ la bɛɛ fɛ, a bɛ yɛlɛ la bɛɛ fɛ. Donc an bɛɛ lajɛlen ni sɔdiyala ni nin ye. Imam Hasan a ka bangeli sankunbɛ ani nisɔndiya ka kan. Diinɛ cɛfarin kun don min kɛra misali ɲuman ye ka da jogo kan a n'a ye nɔ min bila silamɛ diinɛ tariku kɔnɔ. O de kama san o san an ba ɲuman bɛ ni hakilina ɲuman in sɔrɔ Madame Haidara tanti Halima Dagamayisa
ka suntigɛ ba labɛn ni dumuni duman fasugu bɛɛ lajɛlen ye k'a kɛ hinɛ lase ye Imam Hassan hɔrɔma kama min senfɛ dugawu bɛ kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka Mali jamana kɛrɛnkɛrɛn bɛɛ ni kolosuma na. Yaba nsundiaba la mesure inyete jama mun biya biye suntige ke Imam Hassan togola tanti Halima daga may sa de charge beta aleni Ousmane Chérif Madani Haydara ambi barka daye ay fen mum boala wari mum boala ala ka siga ba sin mu gomogo mu ye dorme kilen ke ninna ubi mu gomogo mu sera ka déplacer kana assister dron ka benni wajuli o ubi ka benni tafsiri o ubi ka benni prise en charge o ambi barka da beye ala ka saberta irana here la amba nyine ala fe aka soro o donde kawsani bi kojugu ni afi tu wabu kan ko je suis très fier de ma fille vraiment je suis très fier d'elle ayan la sankorota ayan sankorota ay togo damma amma derga togo mu solo jiye kon Ousmane Chérif Madani Haydara sababullah ambi barka dawye alka shi janduma ku ko hamina ko bendo ko alka sababu yuma kuyi alisilamɛw u nana seereya nin kɛnɛ barikama in na ka jɛ k'u bolo bila suman kelenw na k'a dun ɲɔgɔn fɛ k'o kɛ Imam Hassan lahɔrɔma kama nabagaw dama dogo kɛnɛ fusamanciya la u ye foli ni barikada kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ ma an ba naani ma ani denbaya jamakulu sanuman bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulillah an b'a la fo k'a la barikada ka segin k'a la fo k'a la walimadɔn ala min sɔnna ka bidonba in yira an na n'o ye Imam Hassan ka bangeni ye ka bɛn sunkaloba in ma an ba tanti Halima Daga Maïssa ale ye silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka u sun tigɛ ala ɲɛda jati kama n'i y'a ta ka lajɛ mɔgɔ min bɛ nin kɛnɛ in kan mɔgɔ kɛmɛ caman de don donc ka nin bɛɛ lajɛlen sun tigɛ nin ye fɛnba de ye min ye leçon ye ka di bɛɛ lajɛlen ma bari mɔgɔ min n'i ye i silamɛɲɔgɔn sun tigɛ ala bɛ o baraji dafalen d'i ma nka o tɛ dɔ bɔ sundonna ka baraji la donc mɔgɔ joli de sun tigɛra wula in na bi a ka ca dɛ donc an bɛ an ba fo k'a barikada k'a ɲini ala fɛ ala ka an n'a sara ala k'a sago k'a ye a bɛ min ɲini hɛrɛ la ala k'o di a ma a bɛ siran min ala k'a don a n'o cɛ Imam Hassan bangeni barika ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma. Nin ye kira ka fɛn kanunen ye Muhamadu Mustafa danfɛw la sɔn hɛrɛma a y'a ɲini a mantonw fɛ u k'a kɔ kanu o de kama silamɛ ɲuman caman de bɔra ka na an ba sanuman ka wele jaabi Madam Haydara tanti Halima Daga Maïssa san o san an ba bɛ musakabaw de bɔ dante min na ka don Imam Hassan ka bangeli san kunbɛ ɲaɲali dafɛ dali masa ɲɛda kama silamɛw kɛlen kɔfɛ ka sun tigɛ ni suman kulɔlen sugu bɛɛ lajɛlen ye fitiri seli jɔra alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ dafɛ maaw nana ka bɔ fan caman fɛ ka na tanti Halima Daga Maïssa ka suntigɛ kɛnɛ kan ni nisɔndiya ni farifoni ye ko Imam Hassan bangera dumuni duma jiridenw minfɛn kalama n'a sumalenw u ma kɛ maa si den kelen negela ye. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Bamako misiriba ale kɔnɔna na sunkalo tile 17 ale bɛ bɛn donba ma alisilamɛya diinɛ o kɔnɔna na barikada kan o ye badiri kɛlɛ ye ni o bɛ tali kɛ silamɛya sebaya fɔlɔ sɔrɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an kuntigi Muhamad kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka tilew olu la yaasa nin donba ninnu kana se ka tɛmɛ ten alisilamɛya sifinjɛkulu min bɛ Mali jamana kɔnɔna na ni o ye Union des jeunes musulmans du Mali maaw ye olu bɛ alikuranɛ sanuman kalan kɛnɛ sigi san o san ka se ka duwawu caman kɛ a tako 19 baaraw olu sigira ka bɛn ni bi juma ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ juma misiriba ale kɔnɔna na ka sangani maba caman yeli a kɛnɛ kan Sherifula Jabaramuso tɔgɔ fana tɔgɔyala Alhamidu Badini ni Ibrahim Kulubali de tun bɛ Baduru kɛlɛ kɛra ka bɛn ni sunkalo kalo tile 17 don ye a kɛnɛ kan numan bolo fɛ makan kafiru n'olu kun kɛlen do ka labɛn bɛɛ sabati kɛlɛ sira kan kini bolo fɛ kira sanu nɛɛma ni kisi b'a ye a n'a ka jamakulu n'olu kun ka dɔgɔ hakɛ la wa sebɛrɛ fana kun t'o bolo a don kama nka ala ka latigɛ bolila ni alisilamɛw olu ka sebaya sɔrɔli ye o de kama san o san sunkalo kalo mana jɔ alisilamɛ diinɛ jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Union des jeunes musulmans du Mali n'a ɲɛmaaba ye an karamɔgɔ Sheikh Mohamed Makiba ye a bɛ alikuranɛ jigi kɛnɛ sigi sen kan mun senfɛ
kuranɛ bɛ kalan ka caya suratu yasin dalayilul khairatu ani ala ko suma caman wɛrɛ mun kosɔn silamɛw o hakili bɛ se ka to diinɛ donbaw la. kuranɛkalan ye ijma ka laadala kuranɛkalan ye min bɛ kɛ san o san sabu ka da kan depuis ijma sigira ijma ɲɛmɔgɔw y'a laɲini ka kuranɛkalanba kɛ tɔn yɛrɛ ye ani jamana ye. donc première édition kɛra ijma sigi san depuis kɛra misiriba ɲɛmɔgɔw olu y'a laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya na misiriba alimami baara in a ka se ka to sen na a ka se ka kɛ san o san depuis la fo bi ɲinan ye a san 19 ye san o san ijma bɛ nin kuranɛkalan in organiser ka bɛn sunkalo ma. donc sunkalo fana ça dépend san dɔw ta bɛ kɛ ka bɛn fatu maka ma san dɔw ta fana bɛ kɛ ka bɛn baduru ma. donc ɲinan ta an y'a kanu ka ɲinan ta kɛ ka bɛn baduru de ma. Union des jeunes musulmans du Mali a ka ni kuranɛ jigi kɛnɛ ni ɲinan ta ye a ta ko 19 ye a kɛra kunnawolo ni wasa ye bawo fɛn min ye diinɛ jɛtura caman ye o yera a kɛnɛ kan. Ni kɔni ye kɛnɛ an nisɔndiyalen don fo ka se a dan na sabula ka da kan bamananw b'a fɔ ko daminɛbaliya a ka fisa ko labanbaliya ye. ko in bɛ sen na bi tɛ fo kana se bi ma ko in a mana gɛlɛya cogo cogo magi yɛrɛ b'a fɔ yɔrɔ ka ca Bamakɔ nka k'a tigɛ yɔrɔ si ni yan tɛ o ye bonya de o bonya masegi an b'o kɛ a ye ani ijma bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ ala ka san caman yira na a dabɔra ko min kama n'o ye badiri barika ye an b'a ɲini ala fɛ ala ye dɛmɛ min di silamɛw ma ala ka a dɛmɛ di Mali ma mankan min bɛ diɲɛ kɔnɔ fɛnɛ ala k'a kɛ dugawu jaabi ye o mankan in ye an bɛ dugawu kɛ halibi ala ka san caman yira na an tɛ bɔ kɔrɔfɔ la adamaden ni ɲinɛli jujɔn kɔ laban cogo b'i kamana guwan an bɛ foli di an ka surakaso 2 ani ɲarew ma n b'a fɔ kuma bɛɛ ni bɛɛ y'i sigi cogo dɔn ko caman bɛ yen an bɛ pan kunna. an filɛ seli min na juma la bi badiri gayini de y'a to a bɛ ka kɛ kira y'a fɔ ala ye badiri don a ko cɛ minnu filɛ ne kɔ bi ni ninnu binna i ka silamɛya a bɛ sɔn ka ban dɛ. donc ala ye kira lamɛn a sera ka fanga don cɛ 313 la ka se kafiri 1000 na. donc o kɛra jigi la wasaba ye silamɛya ma. silamɛya bɛ kɔrɔta ni ya'alu kafiriw yɛrɛ de ko ten. n'i ye Abu Jahali ni Walidu ninnu ka kumaw lajɛ tuma u yɛrɛ tun b'a fɔ ko Muhamadu ka nin ko in ya'alu wala yu'la alayhi a bɛ yɛlɛ nin nka fɛn tɛ yɛlɛ a kan. donc o preuve 2 an bolo bi silamɛya a bɛ yɛlɛ nin Uhudu kɛra silamɛw jigi tigɛra a kɛra jigitigɛ ni déception dan ye Uhudu don fo a fɔra ko kira yɛrɛ ka a fagara mais o kɔfɛ fanga wɛrɛ donna silamɛya la hakili tun tɛ min na. donc bi nin kɛnɛ in kan yan silamɛ kɛra ka misiri kɔnɔna fa ka dugawu laminɛ ɲɔgɔn fɛ. n'i y'a bɛ fɔ jama kana dugawu la mɔgɔ tɛ da kunnandi dɔn mɔgɔ tɛ ala ka jɔn ɲuman dɔn jama la ala de bɛ dusukun dɔn. i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ b'an na min ka di ala ye ka tɛmɛ an bɛɛ kan. ijima ka nin kɛnɛ sigila ka bɛn ni donba ye n'o bɛ juma ko fɔ o kosɔn alisilamɛw jɛra ka juma seli ɲɔgɔn fɛ. juma seli kɔfɛ alikuranɛ jigi o dugawu kalanw kɛra ani ala ko suma caman wɛrɛ diinɛ in a bɛ se sankɔrɔta sɔrɔ cogo minɛ bɛn kolosuma ani ko tɔɲɔn ta la o bɛ se sabati Mali jamana kɔnɔ cogo min. san o san sunkalo o sunkalo a tile 17 lon o bɛ silamɛya ka bonyafɛn 2 ta ka o kɛrɛkɛrɛ ka o bonya kɛ misiriba kɔnɔ k'a kɛ dugawu ye ka se Mali jamana ma. soit o bɛ badiri ta n'o ye silamɛya ka kɛlɛ fɔlɔ ye silamɛya gɛnna min na ou bien o bɛ mankan dayɛlɛli silamɛw ye o b'o o ta ɲinata kɛra badiri ta ye mais a kun tɛ dɔrɔn k'a fɔ badiri kɛra an ka kɛ ta mais a kun ye symbolique dɔ le ye sunkalo kɔnɔna na ka a ɲɛsin jamana ma ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ka an hakili jigin an ka diinɛ principe de base dɔ la min kɔnɔna na silamɛw ye ɲɔgɔn minɛ walasa ka se ka kɛ kelen ye ka se ka gagné dɔ kɛ. Mali bɛ degun kɔnɔna na bi an bɛ kɛlɛ kɔnɔna na bi o sababu la ni an fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ Mali jamana ye a b'an hakili jigin fɛn fɔlɔ min na o ye an ka se sɔrɔ an juguw kan an yɛrɛ mun fana bɛ kɔnɔna na an ka se ka bɛn ka kɛ kelen ye. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ in a baaraw kuncɛla ni dugawu ta ye an bɛ jɛ ka dugawu kɛ san wɛrɛ ta n'o bɛ bɛn a ta ko 20 ma ala k'o fara an si kan.
ali bi ameto nin kene kelen kani o misiriba konna kerenkerenia la islamé chifina ka jekulu ni o Union des jeunes musulmans du Mali amanyema ba Cheikh Mohamed Makiba kalika la selu nyamada depuis juma ka création na san folo la na Qur'an jiki nge grande mosquée kono ya sungolo kono nana ka be fatu makama wala ani misiriba nyemo sigira yayi ni ko bay ko nyumando ulu ka initiative de ajirana angana ngo ndabli anga ke la day sango anga ke amanati misiriba nyemo impliquera la départ d'amener au de la nazigra ya ame misiriba nyemo fo ka tawla fobi sango sa ni songolo sera ame événement demando laje parce que songolo yi événement chama de kra songolo kono en général mo bi lilatul qadr do rodi bele songolo kono mo bu sigi ko de kono no yetli mo gan wolo lay bon wici mais domo woro bi songolo kono min di lilatul qadr parce que badru mi vlani ne islamia ka victoire folay islamia ka kele folo do ala kare ala wele ado islamia ka ala wele islamoyi fo ka ala wele ka se hakema fo a jenyo nga no sedna awakari fo ero kama kira kwa kainte ko wallahi kwa la ilame parce que ay ala delika tega korota fo disabi bi nga wakana service wala wode fo ako alama ko bi fangati awna silame keme sabantan saba kafiri ma bakele nyaari kaje ni segara awna bi ite batu wolo sabede ay ala wele fo ka tado moriya kono a moriya yoro jumay qur'an wa ma ramayta iz ramayta walakin allah rama lala woleli la minge ay bugrim ko ta tegala ka fedo fola kafli kera butu ko yoramo ba soro ko sera dana o victoire min dra islamia ma ka to de la fobi islamia yele la ma jigible mama ba ki bi ko da islamia la i ko da me fude la islamia bi eprouve soro abi de kun soro abi gele bo soro o nyu alo tebena ina vo ko fe uhudu nana islamia donkelo ni hunenu do nana islamia dengolo yi mais ko valeur na fatu maka de krama katla islamia yadkhuluna fi dinillahi afwajan hal bi islamia bi eprouve mi ngono jinya kono bi ni ye iran jamana de islamia jamana la jabi ubi de kundi gela mun ngono wallahi abitlaka tabe ko funu wulu tabe chokomi e bi islamia bitlaka kumbo tuguni naka pisasi naka force mi ni kumbe chokotala juguti islamia la ala ko do kube fe ka dine faga mais wa ya aballah ko amasa ko ayutike donc ola sango sani sungolo sera ambi o événement fatu makan badru kera kletano la ala maka mina ka kera ma san sekin ko fe kera gene ka ba faso kono ka ka tungarange ka ka fretani ka ka réfugié politique ka ta sigi medine san sekin ko fe kera sigana kana makan yadkhuluna fi dinillahi afwajan idha jaa nasrullahi wal fatu ala maka dele kala wasadi kera ma ka be sungolo kalot le mugama donc ola sango sani o événement nunu sera ama dabo ka silamu hagli jigi domba nunu na ka donga fa domba worobe min lilatul qadri badru tera fatuma ka kera lilatul qadri ba kono nana o da tam sungolo ko shahrul intisarat wal munasabat islamia ka wasabaw kuna wolu baw ala fe de krama abe dama ka be sungolo ba ashuna da victoire be kay donc ola no do sera ka ijma mo bi mali yoro bebe ka ko ke amina kunje ka bamako juma misir ba kono ya ka famille fondatrice fo turo ni nyaro adi draveo kamna dem na fobi anu ba ke ñofe ak kelema de la fo ko fi ambu fo ko wala ñu do kam misirba almami fo anaka misiru ana barake ñoxombe ulu re ko mi nauna tellement que ubisiki ka ko ngono amba fo yodro ulu bi mi ngala ñu to kala bi donc ak événement national yi anga gouvernement ba ndeme parce que demeti doré ministre bi kene kayan no ministre des religieux yi famo yele avec kene save ministre bi na andeme a fait bela ministre de la jeunesse qui représentant fora bien ou bande ba fait bela kana de gumbe ka fe fo ka ta sa banima o yi wasai o ko ko jamana bolo donana o yi barka wara do ko na mi kundala donc ka fora qur'ane re mi jigi on bolo kele ke minento bolo ka ta qur'ane ka qur'ane jigi ngo chama ke rabi ka yashini kala ngo chama ke ka dalalu kala ngo chama ke anga hoko sai nyemo ko ba sheru sona wadana ya dara tellement ka ba lere niga alera nana debi kamna joru ba sa ale nana depuis 10 heures chez nous on a donné la nana ko ale bolo ko 10 heures de donc ko abi monika no ho ko se président ami duko ka ere amadel ka fako amadel ka kenezi ki ka wuli ko hadara ta kana sabe kamna dem na pendant 19 ans donc ami hadara ere fo no chez nous on a donné hadara ho conseil nyemo ko akumya so modena ka ministre ba mo be fo ka almamu chama fo anga almamu chama de bien bi abdourabi de nouvelani yu ka jumo de blaka na juma selebi o almamu chama de bien bi
minnu y'olu ka jumaw to yen ka na juma seli misiriba kɔnɔ an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn fɛ. hali bi kunnafoni ko nasiraw fɛ sherifla denbaya min bɛ bozola sigida kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sherif ibrahim haidara ale ye wajulu sanuman kɛnɛ basigi yaasa ka se ka imam asan ni o ye kira kisi nɛɛmaba ye ale mɔden sanuman ye o ka bangeni sankunbɛn ɲaɲaliw ko baaraw kɛ sigi ɲɛnɛmayara ka bɛn ni tarata su ye mars kalo tile 4 san 2026 u yɛrɛw ka so ka sanga ni maba caman yeli ye a kɛnɛ kan ka lɔdɔniya k'a fɔ fana ko sigi seriyalen tun don alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ fɛ a Seyid Sherif Ahmed Tijani Aidara Sherifla Jabaranso tɔgɔya Fatumata Kane bɛ walawalali kɛ kunnafoni tɔ la. Silamɛw sɛbɛkɔrɔ bɔra ni kana nin kɛnɛ in seereya ni o tɛ dɔwɛrɛ ye kira sanuma kisi ni nɛɛma bɛ nabi ɲuman ma a mɔdenkɛ sanuma Imam Hassan ale ka bangeni sankunbɛn k'o nisɔndiya kɛnɛ seereya kɛnɛ don min ni a tɛ dɔwɛrɛ foyi yira kira n'a somɔgɔw kanu kɔ a bɛ kɛ sababu ye silamɛw ka caman dɔn kira n'a zuriyaw ka ɲɛnamaya yɛrɛ kan. Kan silamɛ bɛɛ lajɛlen ka nin kɛnɛ in sigi ka sabu kɛ kira ko k'an ma sara foyi ɲini an fɛ fo n'a kɛra ale somɔgɔw kanulen ye. Somɔgɔ kanu fɛn jumɛn b'a yira na k'a fɔ k'an bɛ ka kira somɔgɔ kanu o ye ka to ka waleyaw kɛ ka yira jama la ka yira kira yɛrɛ la min b'a yira k'a fɔ an bɛ k'a ka denbaya kanu ka tila k'a ka denbaya nɔfɛ tugu kɛ o dɔ ye jumɛn ye o ye ka Imam Hassan ani Huseini ani Fatumata Zahra ani Ali u ka kɛnɛw ka to k'a ɲɛnamaya walasa maaw bɛ se ka bɔ u ka passage kalama u ka tɛmɛnenw na u ye baara minnu kɛ ani u ye waleya minnu kɛ ka maaw kunnafoni maaw bɛ se ka bɔ kalama o ti dɔn foyi la fo n'a kɛra an bɛ to k'u ka kɛnɛ minnu sigi k'u ɲɛnamaya. A kɛra nisɔndiyaw ye kɛnɛ in ka maa minnu garisɛgɛ donna la ka d'a ka fɛn min ye kiraba yɛrɛ kisi ni nɛɛma bɛ a ma ko a yɛrɛ y'a somɔgɔw kanu laɲini a manto ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ. Alasan kira y'a kanu ka Ala deli ko Ala k'a kanu ka tila tuguni k'a fɔ ne mɔgɔ min Alasan kanu siga si t'a la i bɛ Ala ka kanu sɔrɔ wa an sera nin kɛnɛ kan yan ka n'an ka kanu yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sirifukɛ a y'a mɔkɛ ka kɛnɛ sigili min kɛ k'an wele o la an kana sigi o ye bonya de ye an bolo o ye kɔrɔta de ye an bolo o ye lawasa ye an bolo an k'an yɛrɛ sɔrɔ o la janko kɛnɛ la ɲɛnamayara n'an ka sirifukɛ ani sirifukɛ den ne ye Sheikh Amadu Tijani vraiment an nisɔndiyara ka Ala fo welekan bɛ ɲɛsin baara in labɛnbagaw ma o de ye u k'u cɛsiri nin ye baara min ni a sara ka bon Alahu Taala yɔrɔ alikiyama jɔ don kɛnɛba don kɛnɛ min n'an b'a ɲini a sigibagaw fɛ u k'u cɛsiri nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔn caman sigili la kɛnɛ in sababu ɲuman n'o ye Lafa Haidara ye an bɛ dugawu kɛ a ye sijan ni kɛnɛ ni labanko ɲuman bɛ Alahu Taala bolo Ala k'o kalifa an ni Ala. Wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin Mali jamana silamɛw ka ɲɛmaya so Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma ma an fa Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara ale min ka wulikajɔ fanba bɛnna diinɛ in carincogo ɲumanya ma a ka ja kira n'a zuruyaw u kanu jira maaw la. Ne yɛrɛ ani n denkɛ n'o ye Sheikh Ahmad Tijani Haidara ka wulukan sigi nin y'a san 3 ye san o san an bɛ Asan ka bangeni an bɛ a kɛnɛ ɲɛnamaya mɔgɔ minnu nana an bɛ bɛɛ lajɛlen de fo ka bɛɛ lajɛlen barikada an nisɔndiyalen don n'i ye mɔgɔw wele ni mɔgɔw y'i ka wele kɛ jaabi u nana ka jɛ u ka baaraw kɔ ka jɛ u ka ciw kɔ ka na nin kɛnɛ in kan o nisɔndiya tɛ ban fiyewu sabu nin ye farida de ye Alahu Taala ye fɛn min faridaya a ka silamɛw kan i n'a fɔ an karamɔgɔ n'o Sheikh Ahmad Tijani a bɔra ka min fɔ Ala kira ka cidenya sara foyi t'a la fo ka kɛ a bɔnnaw fɛ. A kɛnɛ in tɔ yanga bonyara ni k'a ka kɔrɔba bɔnna yeli ye kɛnɛ kɔnɔ bani ka golokansigi an karamɔgɔ Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara a ye kuma galama ta ka waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin nin kɛnɛ in sigibaa ma a ka ja Sherifla duba bɛɛ lajɛlen bozolakaw fɛ yen ni ka sɔrɔ ka duwawu don ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ. An bɛ to nin kɛnɛ kelen ka hali bi ka alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ ni o ye a Seyid Sherif Ahmed Tijani Aidara ye a ka laseliw ɲɛmada. Alhamdulillah an ye donba sɔrɔ an ye kɛnɛba sɔrɔ kɛnɛ minnu seereyali dalilu don jɔn bolo Ala ɲɛkɔrɔ Allahu Akbar Ala ni ce Ala min sera ka nin kɛnɛ in dɔnniya di an ma ka faamu di an ma ka an sigi ka o kɛnɛ in ɲɛnamaya Ala ni ce kɛnɛ ninnu sigili
ani ladile kan dakuruya fitini fila minnu bɛ bɔ ahlibeitu ka nɔ na an kana kɛ ko an sigira an tulo y'a mɛn la an ka kɛ an dusukun y'a faamu ye tulo bɛ fɛn caman mɛn ni dusukuntigi ma ta a t'a labaara o la ninnu ka nafa bɛɛ ye an bɛ min sɔrɔ o la o de ye ka baara kɛ ni u ka fɔtaw ye o la alhamdulillah an bɛ du min kɔnɔ an b'a fo du in ye du dɔnnen ye nin jamana in kɔnɔ yan Bamako yan ni a fɔra ko Dirisa Hayidara nin jamana in kɔnɔ a bɛ dɔn ko mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔra minnu ye jɔda dɔ kɛ nin diinɛ in baarali la o y'u se kɛ mɔgɔw bilasirali la diinɛ in hukumu kɔnɔ imamuya la karamɔgɔya la mɔgɔw lakalali la o y'o se kɛ o seereya kan dɔw bɔra ka fɔ an balimakɛ fɛ ni o de ye Sheikh Idris Konte ni o ye a yɛrɛ tɔgɔma ye an nana ɲɔgɔn fɛ ale de bɔra ka dakunya 2 lase kɛnɛ minnu n'u tun b'a ɲɛnamaya an filɛ o dɔ de la o kɔrɔ sopasman yɛrɛ ye kira somaw olu kanu ne ye anw bɛ surunya k'a fɔ o kanu ala k'an balo ka diɲɛ na ye o kanu ala k'an fatu o kan o kanu ala k'an wuli n'a ye ala k'an fara o ka jamaw kan ala k'o k'a ka alaya kama san caman bɛ ala bolo kɔrɔta ni wasala ala k'o yira an na an ka nin don sanuma ye an ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ Ali bi Imam Hassan ale ka anniversaire hukumu kɔnɔna na an bɛ bɔ Mali kɔnɔna na k'an kunda Côte d'Ivoire jamana ale kan jamajɛ suntigɛ ba kɛnɛ sigira résidence chérifienne kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kokodi Jorobite Côte d'Ivoire jamana kan yen kaw fɛ yen nɔ min labɛnna alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denmuso fɛ ni o ye Seyida Aminata Usman Haidara ye ka se ka bɛn araba don ma mars kalo tile 4 san 2026 ni suntigɛba in yɛrɛ ni a bɛ don Imam Hassan ale ka bangeni sankunbɛn ɲaɲalu ni o ye anniversaire o kadara kɔnɔna na a baaraw kɔni a daminɛra ni alkuranɛ sanuman kalan kɛnɛba de Sherifula Jabaranin so tɔgɔya la an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Jakarija Danbele ka sɔrɔlen don kumakanw bɛ lase aw ma Kadija Traoré fɛ. Fɔlɔmaw kuntigi ani labanamaw kuntigi Muhamadul Mustafa ale mɔden sanuma Imamul Hassani ale ka bangeni nisɔndiya n'o bɛ ɲɛnamaya ka bɛn ni sunkalo kalo tile 15 ye a mɔden muso n'o ye Seyida Aminata Usman Haidara ye n'an k'a ma ko Aja VIP a bɛ suntigɛ belebele labɛn ka sanga ni a mɔkɛ ale ka bangeni nisɔndiya ye ni ka alisilamɛw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i tɛgɛ don minɛn kelen kɔnɔ cogo min na o min bɛ bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔn ta la ko fɔ o siratigɛ fɛ ka sanga ni ɲinanta ye suntigɛ belebele in labɛnna Zamzam y'u ka résidence bala Abidjan Kokodi Jorobite résidence Haidara la paix la o min senfɛ alisilamɛw bɔla iko kɔnɔkulu ni ngana fara Seyida Aminata Usman Haidara kan ka Imamul Hassan alayhi salam ale ka bangeni nisɔndiya ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ an ka Seyida ye ko a ni ce a filɛ nin ye ka ni jamaba min fara ɲɔgɔn kan bi wulada in na résidence chérifienne na Kokodi yan Maison Blanche la n'i ye ni jama in lajɛ fɛn o fɛn ye mɔgɔ 1000 a ka ca ye mais n'i y'a lajɛ kira Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka kumakan na a fɔ ko ni mɔgɔ min ye mɔgɔ kelen sunakari i bɛ baraji min sɔrɔ a la kira ye min fɔ a la dan t'a la mais n'i y'a lajɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 1000 min ye sun tigɛ bi ala ni an ka Aja VIP sababuya la donc baraji min ka ɲi ka fɔ o la ale ye dan t'a la o de la n ye n ka kuma fɔlɔ ni min ye n ko ka ala fo ka ala waleɲumandɔn ka Seyida yɛrɛ fo. Maa caman de ni suntigɛ belebele in seereya kɛrɛnkɛrɛnya la Jamiyatul Amsaru den wajulukɛlaw n'an k'u ma ko wudu olu ye ni suntigɛ in nafa fɔ o min bɛ don Imamu Hassan ale ka bangeni nisɔndiya kɔnɔna na ni ka sɔrɔ ka dugawu belebele kɛ an ka Sharifatu ye. Vraiment nisɔnkadiya kɛnɛ kan kosɛbɛ parce que a b'an hakili jigi fɛn caman na silamɛya histoire la fo kana se kira n'a ka sahabaw tun bɛ cogo min kana se bi ma vraiment a b'an hakili jigi olu la kosɛbɛ an bɛ dugawu k'u ye kɛnɛya ni si la ni labanko ɲuman ala k'a d'an ni bɛɛ lajɛlen ma. Bon a bɛ san dama bɔ bi an bɛna nin sunakari la an ka Seyida fɛ n'o ye Mimi Haidara ye
bon a b'a organiser fɛnɛ ka bɛn Hasan ka bangeni waati ma bon a dun bɛ kɛ sunkalo fɛnɛ kɔnɔ donc koba fila o bɛnnen de don donc vraiment an ma dan sɔrɔ min la mais an bɛ foli de di a faw ma a n'a baw ma parce que olu k'a bila sira min kan o de ye Ala ko sira ye donc o de kɛra sababu ye a ka nin baara in a k'o kɛ donc an fɛnɛ bɛna fara a kan komi an fɛnɛ tuguna a fa de kɔ Ala ko sira kelenw la an bɛna fara kan ka nisɔndiya k'a dɛmɛ ka ko in kɛ donc an ko nisɔndiyara la jama bɔra jama la wasara donc an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka san wɛrɛ ta bonya nin ye Ala k'a fanga se Ala sɔnna an ye kuranna kala ka tila ka dalayilu kala ka yasi kala o yɛrɛ sherifu nɔfɛ o ye kunnajaba de ye ka tila tuguni ka na sherifu ka suntigɛ dom o ye fɛn ye min bɛ adamaden kisi k'i sogo tanga ka bɔ jahanama yɛrɛ tɔɔrɔ ma surtout kanu fana b'an dusukun na donc la an bɛ sherifu fo k'u waleɲuman dɔn sini kɛnɛ Ala k'o d'an ma Ala ka nafa caman d'an ma Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama kira Muhammadu Mustafa n'a so denkɛ kama sallallahu alaihi wa sallam. Femi Seyda Aminata Ousmane Haidara nanga mako aja VIP ana bade muso no ye madam Konate Seyda Ina Haidara u bela jeren nyuka nisonja anuka nimisi wasajira ninja masanma min bola kana uka wole jabi ninga ni suntike nke bonye ani karama konnana ame awla dolnya kafo koni baran bela jereni nundona ni alqur'ane sanma kalani ye sogomada felala résidence chérifienne Haidara la pe konnana ninga soroka akunche ni suntike belebele o min senfe dala duminin duman caman tube a kene kan kɛrɛnkɛrɛnya la Côte d'Ivoire place spécialu o min bɛɛ lajɛlen kɛla nisɔndiya ani muɲamuɲa kɔnɔna na an b'a fɔ ko Ala ka san wɛrɛ ta jira an kɛnɛ na an bɛ to nin kɛnɛ kelen in kɔnɔna la ka se ka alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar ɲɛjɔyɔrɔ denmuso kɛrɛnkɛrɛnnenya la madame Konate Seyda Ina Haidara ka taa se a balimamuso ma Seyda Aminata Ousmane Haidara u ka laseliw ɲɛmada ni suntigɛba in kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Jamiyatul Ansar dini bɛɛ lajɛlen ka fara kanubaga bɛɛ lajɛlen kan olu minnu ni an y'u wele su b'an lamɛnɛ n'an y'u wele tile u bɛ an lamɛnɛ ka fara kanubagaw bɛɛ lajɛlen kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka déplacement na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko a ni ce an balimaw caman bɛ yan nɔ ni o ye serifilakaw ye Asetu Haidara ni Ami Haidara serifu caman kɛlen don k'an lamɛnɛ nin wagati in na o la an bɛ masa rahamani fo o la ale min sɔnna ka nin nɛɛmaba in kɛ an ye salu an sigira nin kɛnɛ kelen ka yan nɔ an ye Ala deli ko Ala ka san wɛrɛ yira an na Ala fɛnɛ sɔnna ka duwawu jaabi Ala sɔnna an bɛɛ lajɛlen ɲɛw kɛra naani ye wagati in na an bɛ masa fo a k'o hinɛ na o kɔfɛ an bɛ an fa ani an karamɔgɔ fo Cheikh Ousmane Madani Haidara ale min kɛra nin bɛɛ lajɛlen sababu ye ale de ye Mustafa ni a somɔgɔw yira an na ka hinɛ ni makari k'o fɔ an ɲɛna cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ k'o don an ni ɲɔgɔn cɛ ale de ye o ɲini Ala fɛnɛ sɔnna ka barika don a kumakan na an bɛɛ lajɛlen kelen don ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka hinɛ k'o cari an ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnyala nin kalo belebeleba in kɔnɔna la k'a fɔ ko n'i ye mɔgɔ kelen sun tigɛ o bɛ baraji min sɔrɔ e min y'a kɛ i fɛnɛ b'o baraji sɔrɔ kuma tɛ mɔgɔ caman o de sun tigɛra nin wagati in na an balimamuso fɛ ni o ye Mimi Haidara ye mɔgɔ hakɛ min sun tigɛra nin yɔrɔ in na sɔnni Ala de bɛ a dɔn o la an bɛ an fa ni an karamɔgɔ fo a ka nin kunnafoniya in lase cogo ɲuman na ni o ye a mɔkɛ ka diinɛ dɛmɛ ni sira ye ko a Haidara fo ba Maliba la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kan an balimamuso yɛrɛ fɛnɛ ni fo ale min ye nin suntigɛ in organiser ka fara a dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko i ni ce k'a fɔ a ma ko a Haidara o taara an ka so de i mana sira o sira ye an kɔrɔ an y'a bɔ Cheikh Ousmane Madani Haidara ale ka diinɛ lase cogo ɲuman na o de ye an bila nin sira in kan o la an bɛ min fɔ ko a Haidara ka nin hakilila ɲuman in tali la a ye nafolo min bɔ an b'a ɲini Ala fɛ ka fara a dɛmɛbagaw ka Ala ka miliyari bila an nɔ na a bɔra nafolo minnu na Ala ka n'a ban Ala k'a kɛ siniɲɛsigi ye Ala k'a bila ka mijani na Ala k'a kɛ alijinɛ sara ye Ala k'a ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na Ala ka hɛrɛ ka an n'aw ye fɛn o fɛn nana ani minnu ma nin kɛnɛ in sɔrɔ hami ninnu a dogolen a bangela a ti diya Ala de ma n'a ti dɛsɛ a ta n'an taw Ala k'a bɛɛ dilan Ala k'an s'an yɛrɛ kɔrɔ Ala ka n'an si dɛsɛ Ala ka n'an siri dan fɛn na Ala ka n'an labila Ala k'a ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na ka jinɛ nɔgɔya an ye ka don an ni jahanɛmɛ cɛ ni Ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasulillah magɛ kɛnɛ in kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ne wulila ko n bɛ suntigɛ kɛ dɛmɛbagaw baden de bɛ na mun bɛ na ni ji ye o mun bɛ na ni boisson ye o min bɛ na ni tulu ye o min bɛ na ni malo ye min bɛ na ni fɛn o fɛn ye an y'a daminɛ don min na o kun tɛ dɛ mais hadamaden n'i ye fɛn o fɛn kɛ ni ŋaniya jɛlɛya ye Ala yɛrɛ de bɛ mɔgɔw bila k'i dɛmɛ donc n bɛ dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ ja komi yɔrɔ suru Côte d'Ivoire kɔnɔ ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada kuma ka dɔgɔ an daw la k'a fɔ mais setigi Ala bɛ min dɔn o wasara
ni anw ɲa wele n'a y'an jaabi c'est-à-dire a bɛ wasa dɔ di anw ma an yɛrɛ tɛ se ka hala expliquer wallahi aw ka nali aw bɛ jɔ a la mais a jɔna tɛ anw bolo parce que a bɛ min ɲa anw ye an b'o dɔn wa a bɛ anw yɛrɛ se yɔrɔ min na an dusukun na wallahi anw ni Ala de b'o dɔn donc n b'aw bɛɛ fo cɛ komi muso denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba k'a ɲini Ala fɛ san caman bɛ Ala bolo Ala k'a yira ne ni aw la aw nana ni hami minnu y'ani ne yɛrɛ ta yarabi Ala k'a bɛɛ lajɛlen wuli a y'an kulomagɛ yarabi Ala k'aw yɛrɛ kulomagɛ a y'an kulomagɛ hami gɛlɛn minnu bɛ aw la Ala k'aw yɛrɛ kulomagɛ Ala k'aw yɛrɛ kulomagɛ ni hami ninnu wulili ye Ala k'aw kulomagɛ ni Seyidina Hasani hɔrɔma ye Ala k'aw kulomagɛ ni Huseini hɔrɔma ye Ala k'aw kulomagɛ ni Imam Ali hɔrɔma ye Ala k'aw kulomagɛ ni Seyidina Sherifu Usman Madani Haidara hɔrɔma ye Ala k'aw kulomagɛ ni Alakira Muhammadu Mustafa hɔrɔma ye Ala k'a n'aw kulomagɛ Ala k'o kɛ Alakira bonya kama sunkalo ye Ala k'a timɛ d'a ma yarabi Ala ka hinɛ min b'a kɔnɔ Ala k'o sabati an ye jurumu yafa min b'a kɔnɔ Ala k'o sabati an ye kan hɔrɔnyali min b'a kɔnɔ ka bɔ jahanɛmɛ la yarabi Ala k'an bɛɛ kan hɔrɔnya Ala k'o kɛ Alakira bonya kama waati in yɛrɛ hɔrɔma kama sɔli ala rasul o de fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafonidiso ɲɛmaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin k'aw fo ko kura kɔ tulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'Ala ma basi k'an na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na yan'olu cɛ aw k'an bɛn Ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma